Bi sibiri octobre kalo kleta ani fila samba fila ani mugan nani aw bisimilay mali kunnafoni jabarani kan bamanankan kunnafoni kɛnɛ kan. Kunnafoni daminɛna ka sangani an ka finitigilamɔgɔw olu ka kunnafonna kɔnɔna ye a yɛrɛla k'a fɔ an ka ministre de la défense colonel Sadio Kamara ale yɛrɛ kɔni bɔla ka taa bɔnna o yɛrɛ kɔni kɛ sankaw olu bara la bɔnna o yɛrɛ kɔni kunba ye min ye a yɛrɛla k'a fɔ ko a taala ka militaire dɔ o yɛrɛ kɔni dayɛlɛli la o hukumu de kɔnɔna na o y'a yira k'a fɔ ka militaire ale yɛrɛ kɔni bonya bɛ taa fɔ hectare 500 o yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn kɔ la ko ka militaire u yɛrɛ kɔni bɔla k'u yɛrɛ mago bɛ jɔ baara fɛn na fɛn min yɛrɛ kɔni u ka logement ye ani u ka docteur so ani fɛn min yɛrɛ kɔni courant ye ko u yɛrɛ kɔni bɔla ka olu kɛ ka militaire kɔnɔna na walasa lakana ani basigi o bɛ se ka sabati cogoya min na an ka jamana kɔnɔna na. Alisa an bɛ to an ka finitigilakaw ka kunnafoniya kɔnɔna na fɛn min yɛrɛ kɔni an ka lakana tigilamɔgɔw ye ni a bɛ wagati damadɔ o yɛrɛ kɔni bɔ olu bɛ wuli ka jɔ o yɛrɛ kɔnɔna an ka jamana kɔrɔnya fanfɛ Kidali kɛrɛnkɛrɛnnenya la Tinzawatène ni tile fila yɛrɛ kɔnɔna kunnafoniyaw olu yɛrɛ kɔni bɔla ka jɛnsɛn o y'a yira k'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni an ka finitigilakaw ye k'u ka wuli ka jɔ dɔ o yɛrɛ kɔni senfɛ fɛn min yɛrɛ kɔni ye banbagaci ɲɛmɔgɔ min ye ni a bɛ wele ko Yaga Agali o y'a yira k'a fɔ ko a ka morikɛ k'u yɛrɛ kɔni ka wuli ka jɔ olu yɛrɛ kɔni na ku u yɛrɛ kɔni sera ka tigɛ da kɛ ale kan ka a bɔnɛ a nin na an bɛ ala deli alisa ala ka jamana in basigi. Farikolo ɲɛnajɛ ale kunkanko la ka sangani kan Maroc 2025 ale kɔni phase éliminatoire a yirala k'a fɔ kunu jumadon octobre kalo tile 11 san 2024 kɔnɔna na nɛgɛ kanɲɛ 19 waati stade 26 mars ale kɔnɔna na fɛn min ye an ka samata sɛgɛw ye olu ni Guinée Bissau dolontannaw bɔla ka ɲɔgɔn sɔrɔ terrain o yɛrɛ kɔni kɔnɔna na a yirala k'a fɔ fɛn min ye an ka samata sɛgɛw ye olu yɛrɛ kɔni ye se o yɛrɛ kɔni sɔrɔ kosɛbɛ ni o yɛrɛ kɔni kelen o yɛrɛ kɔni do Guinée Bissau la fɛn min yɛrɛ kɔni ne dolontan ye a yɛrɛ kɔni kuma cayala kosɛbɛ supporteru olu y'a yira k'a fɔ ko fɛn min yɛrɛ kɔni tige ko o yɛrɛ kɔni kun sɔrɔli ko o kun gɛlɛyala kosɛbɛ o hukumu de kɔnɔna na fɛn ma fote ale yɛrɛ kɔni bɔla k'a yira k'a fɔ ko tige ko ale yɛrɛ kɔni ma gɛlɛya fiyewu ko u yɛrɛ kɔni sɔrɔ ko o yira dugudenw na an ka samata sɛgɛw olu yɛrɛ kɔni bɔla ka Guinée Bissau ale ci ni kuru kelen ani fu ɲɔgɔn kɔ ye fɛn min yɛrɛ kɔni ye entraîneur ye Saint-Fiet ale bɔla ka a yira k'a fɔ ko ale yɛrɛ kɔni ma nimisi wasa o sɔrɔ alisa an ka dolontannaw la o tɛmɛnen kɔfɛ supporter dɔw olu yɛrɛ fɛnɛ tilala tuguni k'u ka dusuma kasi o yɛrɛ kɔni yira ka sababuya kɛ jama ale mana kɛ cogo cogo dɔw bɛ nimisi wasa sɔrɔ dɔw yɛrɛ fɛnɛ olu tɛ nimisi wasa sɔrɔ an ka kunnafoni dilaw kun bɛ kɛnɛ kan u ye ja minnu sɔrɔ an ka jɛ an ka olu lajɛ ɲɔgɔn fɛ. Ne tɔgɔ Dawuda Keyita ne ye min faamu bi match in na a taabolo ka ɲi puisque joueurs bɛ ka se k'u yɛrɛ sɔrɔ u bɛ ka ballon ɲɛnama ta donc an kɔni sigilen don a kan deuxième mi-temps a kɛra cogo cogo on va remporter la victoire quoi an bɛ gagner quoi voilà. D'accord, donc tu es optimiste que Mali bɛ na gagner deuxième mi-temps na? Non, o siga foyi tɛ na Mali bɛna gagner deuxième mi-temps na u ye prestation min kɛ premier mi-temps na n'o ɲɔgɔn kɛ deuxième mi-temps na on va gagner inchallah. D'accord. Ni tɔgɔ Lalaïcha Maïga. Oui. Ne nana terrain na ne bɛ fɛ u ka gagner Mali ka di ne trop. 1-0 o tɛ match ye dɛ bilaye Jarou Shawarata bilaye 6-0 a bɛɛ ni kuranɛ cɛ an ka biere ta an nana o lajɛ de bilahi c'est bon 6-0. Bon on ye min faamuya match la bon an mago tun bɛ ballon d'an min na bon tiɲɛna an ma se k'o sɔrɔ joueur fɛ tiɲɛna an kɔni mais a bɛ ne gɛlɛya cogo an mago bɛ 3 points na o kɔni sɔrɔ alhamdulillah mais an mago bɛ ballon d'an min na n'an m'o dɔn équipe dɔ kɔrɔ de tiɲɛna an ma se k'o kɛ quoi an ma ɲini André fɛ toujours a ka se ka équipe bila sen kan quoi. Bon bi ne ɲininka kɔni sanfɛ fayidi tun bɛ sanfɛ de. Attaque la quoi. Awɔ fayidi tun bɛ dɔɔnin parce que i b'a dɔn ni joueur cayara ɲɔgɔn kan u tɛ se ka ko diya ɲɔgɔn ye quoi ne jɛ ballon na siɲɛ kelen ne bɛ n ta sara de. Ne nana match lajɛ vraiment c'est à dire que Mali match yɛrɛ non a dan tɛ a jala trop vive le Mali an kun bɛ 4-0 comme o y'a kɛ 1-0 mais félicitations à Maliens à vous tous Mali. U bɛ dɔ fara u ka intention kan est-ce que mɔgɔ dɔ fara u ka match intention kan Alfitiri ka entraîneur ka changement kan ka kɛ wagati la est-ce que y'a faamuya pour que an ka se ka victoire ɲɛnamaw kɛ n tɛ Mali ka match caman bɛ yen 1-0 match nul bon ne bolo olu tɛ qualification ɲɛnamaw ye an bɛ équipe ba minnu lajɛ olu b'a ye de ka dɔ fara u ka match victoire kan n'u ye 1 don u b'a ɲini ka deuxième but don wa troisième but don est-ce que y'a faamuya match caman tɛmɛna Sénégalais de kɛ. Kassim Jakite bon vraiment an ye min faamuya match la a daminɛ kɔni gɛlɛyara mais a tagalen ɲɛfɛ
an kɔntala quoi parce que a mana kɛ cogo cogo an ye victoire sɔrɔ donc an kɔni ka laɲini ye nin ye halisa sa n'an taara Guinée an ka se ka sebaya sɔrɔ o de bɛɛ lajɛlen folen don o de. Ça va, bon, c'est Famara Koulibaly V. Voilà, président de Inasam Sigasso. Bon, vraiment, ballon tana. Parce qu'on voit Sigasso, on Sigasso on en a pour que, bon, vraiment, match a gagné. Donc vraiment, on content parce que on a dit, c'est-à-dire que à te faut chamba quoi. Voilà, te faut chamba. Depuis Kounou, on béa. Donc on voulait Sigasso quand on match quand même. Toi, Ismaël Sanogo, né Inasam secrétaire général Sigasso Inasam, bureau de Sigasso. Vraiment, il faut supporter, il faut lui supporter Bella Diallo. Vraiment, munu bora Sigasso qu'on a quand on fera bon autant qu'un. Ani Mali bêta, mais faut lui Bella Diallo. Vraiment, Jérôme est au cas de faire la chasserie avec ça. Vraiment, soit dans le beau corps, au bas mot à 100%. Mais à ça, on va faire la chasserie à mon le niveau. Vraiment, au lieu que m'avait pour le café. Dɔgɔdɔ bɛ yan supporteru la ne Mali cira don min na u bɛ nisɔngoya jeune tɛ bɔlɔn jeune bɛ ka bɔlɔn ta dɛ u bɛ ka bɔlɔn ta ni dusu yɛrɛ de mais gaye bɛ Ala de jɔrɔ i m'a faamu. Wagati ko ale kunnafoniya kɔnɔna na halisa Samiyaji ale yɛrɛ kɔni bɛ ka cɛnni caman o yɛrɛ kɔni kɛ an ka ba Maliba ale fantan naani bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na an bɛ taa sofarakaw olu fɛ yen nɔ fɛn min yɛrɛ kɔni ye sofara ale marabolo kɔnɔna a yirala k'a fɔ ko Dizon o yɛrɛ kɔni bɔla ka cɛnniba o yɛrɛ kɔni kɛ olu ka marabolo kɔnɔna na min yɛrɛ kɔni kɛla sababu ye k'a to sɛnɛkɛlaw olu yɛrɛ kɔni bɛ ka u ka damakasi o yira wa yira k'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni u ka hectare 10 ɲɔgɔn kɔ ye ko o yɛrɛ kɔni bɛɛ cɛnna ka sababuya kɛ Dizon ye u yɛrɛ kɔni bɛ ka wele ko o yɛrɛ kɔni bila fanga tigilamɔgɔ ma walasa ɲinɛta u yɛrɛ kɔni bɛ se ka nimisi wasa o sɔrɔ a kɔnɔna na cogoya min na fɛn min yɛrɛ kɔni ye sɛnɛkɛlaw ye u yɛrɛ kɔni kamana galen don kosɛbɛ ka sababuya ko u y'a yira k'a fɔ ni ji ale yɛrɛ kɔni fanga bonya ko o yɛrɛ kɔni bɛ kɛ sababu ye ka to balofɛn u yɛrɛ kɔni to u ka den cogo ɲuman o yɛrɛ kɔni sɔrɔ halisa ji ale bɛ ka cɛnni kɛ an ka ba Maliba ale fantan naani caman na i n'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni an ka kalanso a yirala k'a fɔ kalanso caman o yɛrɛ kɔni datugula kosɛbɛ fɛn min yɛrɛ kɔni maaw ka so ye olu yɛrɛ fɛnɛ kɔni caman binna kalanso damadɔ minnu ni olu yɛrɛ kɔni bɛ an ka ba Maliba kɔnɔna na maa minnu ni olu ka so tiɲɛna olu yɛrɛ kɔni daga yɔrɔ o bɛnnen no o ma u bala ka wele ka o bila fanga tigilamɔgɔ ma walasa u bɛ se ka fɛɛrɛ o sɔrɔ yanni kalan wuli ale waati cɛ. Journée internationale de la fini ale sifinakaw ka don ni a bɛ kɛ san octobre kalo tile 11 kɔnɔna na kunu a yɛrɛ kɔni bɛnna kunu ma octobre kalo tile 11 san 2024 kɔnɔna na wa yira k'a fɔ ɲinɛ ta o yɛrɛ kɔni bɛla wagati min ni o yɛrɛ kɔni y'a sɔrɔ sifinaka musoman caman ni olu yɛrɛ kɔni bɛ gɛlɛya kɔnɔna na min yɛrɛ kɔni ni u y'a yira k'a fɔ minnu ni olu yɛrɛ kɔni tɛ sanji ale ka cɛnni kɛ n'o o yɛrɛ kɔni senfɛ ko o yɛrɛ kɔni bɛ lakanabaliya o yɛrɛ kɔni senfɛ wa yira k'a fɔ u ye ɲinɛta sigi kun min kama o de walasa éducation ale yɛrɛ kɔni bɛ se ka yɛlɛma cogoya min na ka sababuya kɛ sifinaka musoman caman olu yɛrɛ kɔni u hakilinata ko o di olu y'a yira k'a fɔ ko fɛn min yɛrɛ kɔni sifinaka musoman ye ko u yɛrɛ kɔni caman tɛ ka u ka hakɛ o sɔrɔ ko caman ko olu yɛrɛ kɔni bɛ bɔ école la k'a sɔrɔ u yɛrɛ kɔni ma tila ko o yɛrɛ fɛnɛ tɛmɛnen kɔfɛ ko u yɛrɛ kɔni bɛ caman ta ko olu yɛrɛ kɔni don kɔn ka furu coonaw na k'a sɔrɔ u ma tila u ka école la u yɛrɛ kɔni bɛ ka wele ko o yɛrɛ kɔni walasa wulikajɔ o yɛrɛ kɔni bɛ se ka kɛ ka nin ko suguya ninnu ko olu labali. a bɛ wagati damadɔ o yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn kɔ bɔ fɛn min yɛrɛ kɔni taji o yɛrɛ kɔni kun sɛngɔ kun gɛlɛyalen don kosɛbɛ an ka ba Maliba ale kɔnɔna na an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan nɔ fɛn min yɛrɛ kɔni taji ale yɛrɛ kɔni directeur ba ye a yirala ka bɔ ale bɔla ka kunnafoniya ko o yɛrɛ kɔni dɛsɛ an ka kunnafoni disoba o la min yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ni a y'a yira k'a fɔ ko taji ko ale yɛrɛ kɔni sɔngɔ jigila kosɛbɛ ko an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan ko taji bɛ ko o yɛrɛ kɔni litiri 1 ko o yɛrɛ b'a la ka feere 150 ni o hukumu de kɔnɔna na fɛn min yɛrɛ kɔni ye dugudenw ye olu yɛrɛ fɛnɛ bɔla ko hakilinata o di o y'a yira k'a fɔ ko ni taji ko ni o sɔngɔ jigila ko fɛn min yɛrɛ kɔni ye bolimafɛn ye ko dɔ kan ka bɔ olu yɛrɛ kɔni sɔngɔ na kɛrɛnkɛrɛnnenya la transport commun o y'a yira k'a fɔ sotarama halisa ale sɔngɔ b'a nɔ na fɛn min yɛrɛ fɛnɛ ye kari ye ko olu yɛrɛ kɔni sɔngɔ b'a la ka yɛlɛ su ani tile ko dɔ ta la ka bɔ o la o yɛrɛ kɔni b'a la ka wele bila fanga tigilamɔgɔ ma walasa sɔngɔ jigi bɛ se ka kɛ olu fɛnɛ na.
Amta anga jamana koran fan fe keren la asongo ara ka fo femere koni asongo alere koni bolma fem bolo e keren la uka transport comme waira ka fo ku ubola ka gerevu do ko ore koni buluda kunu jumado octobre kalo kleta ani kele samba fla ani mugannani konnana gerevu yere koni bena ke klenani gerevu yere koni bena ke kle saba gerevu waira ka fo ubeka gerevu ke kumin kama ka sababu yake la kana balia ore koni nyonyene no ko sebe uluka marabulu konnana ko fem yere koni buna adamadu ko shunikle ulu balaka tunu ko fem yere fana u ka transport ko me ko shunikle u balaka bingan waleta ka ulu segere u balaka wele ko were koni bla fangati kala makoma asongo alere koni marabulu ma bolaka kuno funa ko were koni di kunu juma don soko madafe u yaira ka fo karifo were koni mabo gawo marabulu koni nanaka akunda asongo ka ko karifo fene mabo asongo ka akunda gawo ale marabulu koni naka Alisa ameto asongo ale kunafuna konnana ayirala ka fo ko olu yere konni uka bulma fon bulili eri ko ore koni bulu dami yere koni yelema doni ore koni kela ula waira ka fo uka bulma femunu me bo asongo kata gawa ane munu me bo gawo kana asongo ko olu bulma fon yere koni wulili ku ore koni mena damne neke kanya sheki soko madafe ko ka bo neke kanya worola waira ka fo ko femere koni uka posu fene ko olu yere fene mena daile neke kanya sheki konnana ko olu ka baraw be joni neke kanya tan wulu vlawati o temene ko fe femere koni uka transport kuma olu bulu ko olu yere kon maseka ni sharia kurain ko o famu ko sebe femere ko ne la kana tikina mo ko olu ya ira ka fo ube ka wuli ka join beke olu yere de kama wala sa ku unila kisiga klaka ubulla fon kisi ame ala deli alsa ala ka jamana baski Ameta banabaka ulu feno doko kun temene octobre kalo kle kononto samba fla ani mugannan konnana waira ka fo shifina ka demsen doni alere kon shibita santan saba were kon no kola ko ji were kon bolaka ale dun uga marabulu konnana mi yere kon kala sababu ka to ayre kon ma bo ala fem yere kon ne uga finiti kala ko kelenkerena la uga police nyama ulu bolaka buliga joko were kon skisenga o temene ko fo waira ka fo uga dugu dembela jelena ko bela jelenke e hakidi to iyerela ka sababu yake jizo mini wore kon beka do marabulu chama ale konnana ame ala deli min bonana anina ala ka badane makodi ani alsalama shubela jelema ka anira nya kanta do wono kuna foni kunchela ameta Senegali femere koni Senegali alere koni député kalata wore koni beka 16 miere koni abulu dalino ka be novembre kalo klita ani wolofla samba fla ani mugannanima aydala ka fo femere koni Senegali ale jamana nyamo e Basiru Joma Fay alere kon bula kuka ensemble ochi o temene ko fe kuna foni ere koni ayira ka fo kolisi binani ani kele ere koni bulu dalino ubara eno miere kon nana waira ka fo femere koni Senegali jamana nyamo e Macky Sall alene kalifani ulere koni fangasna matanya moyi ko ulere kon kaleno ku ukambo ulere kon ka député kalata ulere kon mi yere kon nanani ayra la ka fo Ousmane Sonko alere kon be o député kalata ulere kon nyema ko sebe nine kume dansiki ke bi kuna fonna anga folibe ala me baga jakulu bela jele amunu ba aga barabla ka on la meshu ani client anga foliba bela jele mali kono fo mali koka au kambe shini ni ala manga joana